Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ye ale san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jen fambe o ko fa internat bi centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumuni abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fle ni falaje ija strafara la centre marginal be seku midine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 Bietenay marsikalo kletan wolovla samba flan muganduru aw munu sogolembe aka jabarani so mandela anga fulibe aw bela jele ka keni aga wagatu chugoye hambe awla doni aka ko kuna funun wagati sira Bakuruba kunafonu na mali meteo mauye kunafoni minasi maliden bela jele ma handa bena dola ko takase anga fintigila kaw kelembe ka tatugule ke bamanti wala tigila mogola anda bena do oni anyogona choga mana ko kan kunafonu olu bena lasi awma aw bisimila Inafo mbora kafo onyana chuya mina mali meteo mauko kubada maliden bela jele kluka ko ka damne marsikalo kletan wolonvla la katabla kle mugan sabala samba flani mugan duru ko bela jelen ka ijanto iyere la sabula miye anga kle fariya ko abena damne degre 79 na fuka takase degre binani ani duru la o hukum konna la ko ba nyini anga jamana nyamo ani malidien bela jelen fe ko anga janto an yere la kerenkenene yala ni sungalo kalo bayin konna la Yasa ka lakana sabati hanga jamana konna la dirpa mauye la selike u ka bololo sidaka alamsa temene marsikalo kletan saba samba fla ane muga ane duru ka jira ko kabirene marsikalo kletan samba fla ane muga duru ko anga fintikila ka kelembe ka dankari ke bamanti wale tigila mogola seku marabulu la foka tagasi moti ani menaka marabulu la yasa miye lakana ka o sabati anga jamana konna la ko anga fintigila ko sera ka tege ke bamanti wala tigila mogo ma chamana uga nyama nyemo chama sera ka mne anga fintigila ko fe wa mi uka kele ke mna chama tege sera ka ke dola do yere chena ufe wa udaga yoro munu fana bino anga fintigila ko ye ni bela jelenchi o hukum konna la eta major general e fuli kana se ko sebe akatia duma wa ka bada maliden bela jelen kluka ko unu se kono da mayira belen jelenke inafo uye u yɛrɛ ni di cogoya min na faso in ma ko min ye lakana ye ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la wa k'u b'a ɲini an jamanadenw fɛ an ka fara o kan yaasa an ni an bolominɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na. Samiya tɛmɛnen ji ye tiɲɛni min don Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na yaasa ka o ɲɔgɔnna wɛrɛ bali an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan ni o ye ka komisiyɔn sigi min minnu ka baara bɛna bɛn ka jiko ka o koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ji tɛmɛ sira minnu minɛnen bɛ maaw fɛ ni u ka sow ye walima kuranfiliw ni a ɲɔgɔnna caman ka se ka olu bɔ o yɔrɔw la ji ka se ka tɛmɛ cogo ɲuman na ani samiya ka don hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka sɔrɔ tiɲɛni ma don maa si kan. Ɲamakɔrɔkaw fɛ juma tɛmɛnen marsikalo tile 7 san 2025 cakɛda min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la olu ye tɛgɛ kɛ maa saba la maa saba ninnu na muso 2 o bɛ a la minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn baarali ma an ka jamana kɔnɔna la o y'a jira ko ɲɛnaminimafɛn min n'o bɛ wele nanzaraka la ko boule de cuche
u sera ka o 75 ka tɛgɛ kɛ o de la ni maa ninnu bolo. Ni wagati na ni maa 3 ninnu bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan yaasa u ni ɲangini min ka kan o ka da u kan. Wa min ye nin cakɛda ɲɛmaa ye a y'a jira ko n'i y'a ye u sera ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na ko Ala ni ɲɛmakɔrɔ sigibagaw yɛrɛ ka dɛmɛ sababuya la o hukumu kɔnɔna la ko a bɛ welewelema kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ko ni an ye siganamɔgɔ ye fan o fan fɛ ko an ka wele bila u ma yaasa min ye nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ye dan ka se ka kari u la yanni u ka dankari an ka ɲɛnamayaw la. Nin ye an ka Bamakɔ sigida dɔ karamɔgɔ ye min kun ka baara bɛnnen bɛ ka an ka sifinnakaw kalan kosɛbɛ sunkalo kalo barikama in bonya la. Nga min ye nin cɛ in yɛrɛ ye a kun bɛ kalansen min di maaw ma a yɛrɛ ma se ka o matarafa sabula a yɛrɛ minɛna a ka kalanden dɔ fɛ u dafɛ sigida dɔ la restaurant dɔ kɔnɔna la k'a to kini dun na nin kalo barikama in kɔnɔna la o fana ye a jira a la ko a bɛ kumakan minnu fɔ olu ye ni o ye ka sunkalo kalo ka o bonya ko nin tɛ o ye o kɛra sababu ye kumakan nin na sera u ka sigida kɔnɔna la. Min ye a ka kalanden caman ye olu ye u yɛrɛ ta nka a ka kalanden dɔw ye a jira ko olu kɔni bɛ fɛn min ɲini o de ye a ka yafa ɲini kɛ olu fɛ ani a ka fɛn fɔ olu ɲɛna olu bɛ min faamu sabula ko a yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ ni a yɛrɛ dɛsɛra ka olu labato ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ olu jigila misɛnya kosɛbɛ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na yaasa ka bɛn ni kelenya ka o sabati Congo RDC jamana kɔnɔna la min ye Congo RDC jamana ɲɛmaaw ye u ka délégation dɔ kan ka se sini Luanda Angolakaw fɛ yen nɔ yaasa u ni M23 maaw bɛ se ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min ka fɔ ka bɛn kɛ yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka na Congo RDC jamanadenw yɛrɛ ka lafiya kama. N'an bɔra yen an bɛ taa Turki jamana ɲɛmaaw bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko ŋunuŋunukan minnu bɛ ka fɔ ni o ye ko u bɛna u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw bila ka taa Ukraine bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna la ko bɛnkan fosi ma kɛ a kan fɔlɔ sabula u ye a jira ko min ye Royaume-Uni France fo ka se Turki ni Canada ani Australie ma ko olu kun y'a fɔ don tɛmɛnenw na ko bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna la ko u bɛna u ka finitigilaka caman bila ka taa Ukraine dugukolo kan nka ko bɛnkan ma kɛ a ko la sabula u ye a jira ko n'a ma ɲɛ ni finitigilaka ninnu bɛna taga Ukraine ko k'a sɔrɔ min ye kɛlɛ min bɛ Ukraine ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ fo k'a sɔrɔ o banna ani o kɔfɛ fɛnɛ ni finitigilaka ninnu bɛna taga u bɛ taa cogoya minnu na u kan ka kuma o bɛɛ lajɛlen kan u bɛna segin ka u bɛna taga ka wagati joli kɛ yen nɔ ani u bɛna baara kɛ sariya min kɔnɔna la da kan ka don nin bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna la u y'a jira ko bɛnkan fosi ma kɛ a ko la fɔlɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka lakana sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la ka nin kalo barikama in Ala k'a kɛ an ma baraji ye Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.